anyinin kalido ni enana mishiri kono ya soro alimami ni jama be salli kono e faraluka e ya soro alimami qabla ya soro mana kodo ya soro salli kono akanka qabla sujudu ke sana ka salamu bila akanka tenturu duguma sinya fula a qabla sujudu ke e qabila ke anofe o qabla be e wasaba ube fana ka salli laba ibe qabla sujudu rekede ko akanyinin kalimi fulene nyembe almasbukh almami kofe mogo la hala duru de bala almami kofe aba jantula mbufo akanyinin kali semfe la hala duru almami kofe mogo la hala fulo ni mogo almami kofe mogo mi ini almami ye sallita ñogon fe adonna sallila ñogon fe ni kabila min ye almami soro iba ake anofe sagalite ka kabila wurela ni bada min ye almami soro iba ake anofe aba jantola ni la hala foloy ini almami beye sallita ñogon fe kabila min baka obika bada min baka obika ina almami be cogo kelen la hala fulana almami kofe mogo e kera masibugu ye ina almami masallita ñogon fe mais e donna ku fara ka fara almami ni jama ka sallila qabla ye almami soro qabla ye almami soro araka minna o kera e ñana salli kono bada ye almami soro minna o ye e soro salli kono qabla min ye almami soro aye e soro salli kono almami nofe bada min ye almami soro aye e soro ka fara almami ka ni yoro la sisa almami be qabla ke ete masibugu yawa misali la nan ko keri nyana e donna e ya soro arakan fulon almami yoke almami ni jama be arakan fulana la e nana fara uka arakan fulana salli ye tahya fulade almami kanka sigi ka tahya ke anyina na kawuli parce que e farla ka arakan fulana na almami kanka sigi ka tahya ka anyina na kawuli an ko ni nyina na kawuli ka continue sala qabla ya almami soro ba masoro ya la qabla nye soro salli la ba mi soro la ay soro salli la donc ni qabla sugu ni almami ya qabla ke ibe qabla ka no fe no iyere fana ka salli laba sani ka salamu bila ibe sage ka qabla ke sinya fulana ni sosoli benni na ahmada ka ire waye dola qabla wuretila yemin kalmami ko fe awasara ire waye dola ahmada kama jabila qabla wurebila imamuna safai kama jabila kuma sahale qabla wurebila imamuna maliki kama jabila qabla wuretila ma kasuru ya arakan kelen suru sallila kafara limamika nunte majhabu tay ibn sima rahimahullah tumama yin kuma nunun be fo akom min ka kene ni kabula yin koni almami soro ni sababu min yo soro sallira ni almami ye kabula ke be kabula ka nofe ni yere fana ka salli laba sani ka salamu bira kabula ke parce que fule ka kabula ke almami nofe yoro mi kabula ke yoro toye kabula ye kabula salami ni eta kera kabula raka ou be kabula rakateni iye min ka almami nofe iyo ke arakan kele nyede ube arakan fulanye ninta qabla salami donc kuma sahale ibe qabla ke almami nofe ni yere fana ka ye salli da farasani ka salamu bila iba qabla fulana ke parce que qabla min ya almami soro de eso qabla min kera almami no foti e wasa o ye e soro ni almami tugu nyonya da makka ke yorola ninde kuma sale nin famurawa bada ibe ake ni bada idona ewa salli kono bada ye almami soro araka minna sababu minna woyo e soro sallila bada be e fanaka minnan ko bada sujudi be e ka bada sujudi be kire ni almami ye salamu bilade abe sujudu fulake wode toy ko bada ni e masibugo be se ka salamu bilawa ete se ka salamu bila ite bada ke almami no fe
ebe wulide to min be ela ika salli to ibode dafa ni fana salamu ke ibi ka bada ke ayenin famu ni nyella hala fulana la hala sabana e munye almami ko femogo e donna salli kono e nana ka ke masibogo ye me e ya soro qabula ye almami soro qabula ye almami soro araka minoma ke nyana misali la e nana kafara almami ni jama ka arakan fulana de la ja almami ka arakan fulon subhana rabbil azim min be fo rukula ube subhana rabbil ala min be fo sujura ja nyina noko kabula balo be kabula tala me arakan fulo kabula yi almami soro kabula kodo yi almami soro arakan fulo la me e nana fara almami ka arakan fulana de la arakan fulo taraka eda ni yorola ibe kabula ke almami no fe parce que almami be kabula sujuru ke sana ka salamu bilade min tobe mbela araka minye da esike be sika wuli ka sarani almami salamu bila donc ibe kabula ke no fe ni yorola mais ni yere yi ka salli dafa kabula wuretila parce que nin kabula ma esoro aya almami de soro iya ke almami no fe ni almami tugu nyonay ni e ka salli dafa nina kabula wuretila nin famura bon ni bada de do sisa bada de almami soro bada ye almami soro araka minna o make e nyana ja almami arakan folon anyina ka uruku fulake wodela bada baro we bada tala ne e na fara almami ni jama ka arakan fulana dela bada ye almami soro araka minna ye soro sallila wa ima e soro sallila donc ni yorola ni almami salamu bila be bada ke ni bada kera araka minna o make e nyana e bena wadda falen sara bada teka e kalmami ko fe mo bada sujuri teka bada ya almami soro araka minna no mo e soro sallila e bono arakan da falen soro intara bada teka ni ka salli da fa bada sujuri teka parce que bada sujuri ya almami ni jama soro araka minna o ma e soro sallila ni famura bada teka ni nyalla hala jolina sabanna la hala nani na mo ni na hala saba min fule ni nyere ni almami de nyinana la hala nani na ni e masibugu de nyinana do o fana be talla hala fula o be ke ni la hala saba na nani na ni e almami masibugu de nyinana na ya soro eni almami kala hala furu ni yoro la nani na e almami ko fe mo masibugu e ma ke masibugu ni almami be ye sallita nyogove abe donna sallila nyogove me kumbele minato subhana rabbil azim ya almami ko fe mo nyina na yimofo ibe sujudu to subhana rabbil ala nyina na yimofo almami be nonon taye qabla te ila badatila nini almami ye sallita nyogove ebe nin nyina mununke almami be uluta qabla te ila badatila almami te min taye ni arakando toye do ba misali yake abe munun bolo ko hari almami ko fe mo fatiye ka farda de e jole almami ko fe nyina na ima fatiya kala munun ko fatiye wajibi de almami ko fe mo ka farda de wurukunu do ika uluko ni nyina na fatiya ko araka minna waraka nyana ba waraka manye donc ko almami te se ko ota nyina na fatiya makara alaka minna warakan be ela almami to ota yede ni almami ye salamu bila e ma fatiya karara kamina wuli kasara almami te nin taye a ube bebe mindo parce que ni al ewa fatiya yinyina na betoka me don ko dogo de ka uyo misali yake nayi ne ambe misali yake ni minye sisa ni bebo do uruku donc e almami ko fe moye e jolen to raja sinogo ye eta ini sinogo to in donna sallila sinogo debila o almami keto almami ko fe almami ni jamata ra kumbele minala ima bo kalama i wulila kumbele minala ita kalama almami ko Allahu akbar ka ta sujuru da re bori re kalama itara fara almami ka sujuru ema kumbele minakai almami bo taywa warakan taraka eta almami ten nin tayede ni almami ya salamu bila kana salamu bila almami no fede ibe nani arakan kelenya ni fana famura ni nde nani nay duruna almami ko fe mo
adurna ye munye anko ni almami ye salli ta ñogon fe donc avec fengo fenye bada suri kabla abota ka fonni arakan do ciñani bolon bon durna ye munye almami ko fe mogo de mas ikera masibugu ye ini almami ama salli ta ñogon fe kera masibugu de donc ni ñinana ika salli konona la min be bada wajibi ka ube i ñinana ika salli konona min be kabla wajibi ka almami salamu kofe ni yere ita dafa kabula min ñi soro ibo ke bada min ñi soro ibo ke parce que kera masibugu de nina folo lan ko kabla ni bada ti kare parce que almami juru de be e kanna ete se ka fenke ni almami be ñogon soso na be mo ñogon fon ko ñogon mais si almami salamu bila e ñaka juru ti kanna ni kera masibugu ye ni yere ñinana yoromi ni min be kabla bilika ube yere ñinana yoromi min be bada bilika almami ka salamu kofe ni ka salli dafa ni kabla de isoro ka kabla kede almami te o tayede ama salli ta ñogon fe ni bada yi tay ka bada kede ni ka salli da almami te o taye parce que ni almami te ñogon fe donc almami kofe mo kala hala ye ni la hala duru de atigi ka jabu afamura kono wa ka jabu famura kono bon ko do kan kan ne si hake salafu demisenu ye ka ñogon deme ka ñogon kanu ala kama donc mbe konnan jamin kan be ambe demiseni ambe kalande yebe konnan jamin kan be ye ñemmin fo kitabu munun dilala adabula kalandeya adabula ani dina adabuna jogo ñuma nubo sabati kalandenna anka ulukara adabul mutaallim wa ta'lim hiliyatu talibil ilm li bakari abu jedi anka nunun kala ku murajani dusun kala shi doni ke ba wuyu be sarahu anko sarahu lamme doni ke ba bolo ni dusun kala shi ani ka supporteria bon dusun kono anka nunun kitabu nunun laje minye anka shehu abdul musin abadi ni sunna ni salafiya nyema badi drobi jinya kono fana be nyana mayala ni mugo be sagi kata ma sunna la aqida la salafiya la aye kitabu dila rufu ahli sunna bi ahli sunna anka nunun kala ko sunna mugo yere ka hinna i ñogona sunna mugo ma sunna mugo yere dama aye hinna ñogona anko kitabu kala minye wa sadu suheimi aye taliku ke kitabu ina aka kaseti tele sarasen aka lamme ni dusukun kala shi nafa bala kosobe har nin kitabu tumama dilala do wulila ku be kitabu lagosi ko aye bidiya mugo de deme utara Sheikh Salih Fawzan ñene ka ko ye mu ñen nin kitabu kenal ako hera de nin kitabu kono urufu hinna ako te hinna fiya ako fuite kitabu na kanyi da ya kala utara Sheikh Abduraji ala Sheikh mufti al mamlakat Arabia Sauda utara ñene kan nin kitabu ma ako nin kitabu hera de nin kitabu kono ya kala Sadu Suhaimu ako nin kitabu kanyi de kalande ma ya kala ale yere ye taligu kala ka kalande umbilaw ka kala ye taligu kala ka sarahu an kan nin kitabu kala ni dusun kala shi kitabu were ibn rajab ya dilan ko kala al farqu bayna an nashihati wa ta'yir ko faragu min be kin konnan jake mo ya ko anin ka mo lebu di farashi mun bunu nyogonje الفرق بين النشاط والتعيير سادو سهيمو ين فنا تالغو كن فنا لا يسره akan nin taligu ñini aka lamini hakkilini dusun kala she mbenne si hake dina la anin bake ka karasal lebude kintimi de bola ko kele wonte de nin kitabu fana dilala o de kama al farqu bayna an-nashatu wa ta'yir ani fana kitabu min fana nan kan ka kala fana ni an ka sarfiya ce ba dona kan nyema doya a fana dila min ya Sheikh Rabi al-Madkhali
aka kitabu dobe ko al hasu alal mawaddati wal itilaf wa tahjir min al furqati wal ikhtilaf ko kallasu nyogon kanu ani dusukun kake kelenye kallasu oma ani kambali farafarali ni nyogon sosoma nin kitabu fana kanyi kosobe nyame Sheikh Sadu Suhaimuma ako demisenu ako nin kitabu kala de nunu fayda de kabu aw nin kitabu a tigi yere yen nin kitabu mun fulen nin ya to farabi mari galita ayake muhadara de fi jami'atil islamiyya kalandunye ayi kitabun ke muhadara de kalandunye fi jami'atil islamiyya khususa Afrikiya ayata to de ma munun bena Afrikiya ni dawa kila munun be Afrikiya kunnan jiya chaman ba bolo kana Afriki dawa kila ma kitabun ko ni mo min yakala donc ne ben ne si hammin ke ambe salafu demiseni ambe salafu kalande donc an kan jija doni ke bo ka kitabun nuno an ka sage kata uma an ko kala an ko famu ni dusukun kala shi ni si portere tala awa kitabu basu fana temma ko be yoroni minna ube nyuma ko be doni ke baka kuma mi manna ben de me kinde fan ka yoroni laje ko laje wote kitabu mutala yo mutala ye de ibe kitabu ta ku fo ku ka be kala ka do ka kala ni kunan je fana ka kala ni dusun kala she fana ka kala fana si porteria ko boko da mbe kitabu in kala de ninye min ya ala nafa bala delila be munu na ye min fo har na ya sur min tenne ka jogola nkin ka jogo imbila aye min fo noro sabatire nin ka tuwa ko ni mogo ye kitabu laje ka kitabu muraja ka kitabu mutala ni ne hakilina de o de be en nafa nyen ni fana nafa soro imamuna saukani ka kitabu sege selani Sheikh Ibn Usaymin akon ni ba fe ka kanda dina yere la ka cinya ye si porteria boy dusukun kunu ka da kerefe akwala ko qur'ana kun wallajina ahtadaw huda wallajina ahtadaw jadahum huda wa tahum taqwa akoy kan nin fana jatemla ni ba fi alaka doni dima alaka famu jidi alaki la famu dinala ni ye cinya minye dro tuwa ko alako wallajina ahtadaw akom mo munun kandara jadahum huda ala ye do faruka kandaka wa tahum taqwa ala yukala nya siranya duma ni ye cinya ye kafu ninde sabatira ninde ye cinya be minna mbora la nye cinya inta ala be do fare ka kanda ka be do fare ka lan siranya be la nya siranya de dima ka famu dima wa dina fana fule doni fule ye ni ba be iba fe ka famu soro dina la sirala nya imamu na safai akwale ya yira ka karamugo la ka fo grama ale ka durushi ce ka juguna ye min durusha bo jonna durusili ka gelama na ye min durusha bo jonna ko karamugo ye bila sirali min ka ya ko sirala nya akoy sirala nya in tattaqullaha yaj'al lakum furqana ala ko naw sirana ala nya ni ala yere de be noro do aw dusukun kono na be cinya ni ngalondo nay wattaqullaha wa yuallimukumullah ay sirala nya ala bawla dunya donc ambe min fon kala ndew ambe min fon se wan salafu dem senu ye an ka sirala nya nan sirana ala nya ala bandu sukun noro cinya be yoro mi ambaye ani fana min ye si porteria an ko tige ka bandu sukun kono an ka kitabu lajeni cinya nyini hakila nay ani dusukun kalasi ni kalande ye nim bila sirali nu ye nunun ta kabara ke nu ya teme yere bari jitai bela de la kan sabati ala ka sini kena da mabatoka ambal wado fana ya ngi ngali ke ngali ya rasul ko dimaji sogoma bismillahir rahmanir rahim dibawidi cidewga hakela ken kema sabani saba wala ken kema sabani saba tani saba na o ni yoke ko ala be garga ko yorola kana afrika yorola ima bona ima inai ko manye kalande an ko di madri kadimbe bo kanyen kali surunya ko dode ko bismillahir rahmanir rahim ko ni ya yirido ci de unka jate hakela keme saba anita ni saba ko ala bi garjage boyorola ka suri ko yere me ka abe boyoro min ni bidiya ci nyaten nina ala ka togo yere ni ala ko walillahi falahu al-asmaa'ul husna fad'u biha wali
walillahi la asmaul husna faduhu biha ala ko to nyuma be ala ya ay ala welena to nyuma ala kala welena to nyuma yiridu tede ibe ala deli ko minna ni o konni ala to min bolendo ibe ala ka to indo ke katawasulu kena ya alimu allimuni masam minye doni ke bari la doni ya ghafuru aghfir li masam minye junubu ya fay ngaji ewa junubu ya raja war jogoni masam minye garjage masen garjage ala be welena to yenin chogodela me kafu ala to de be koyiba yiridu ala te weleni to yeni yiridu ye o ye biday la siritala janko le jate hakke min shige ayre ni nye biday le siritenina min ni ala ko ale bi garjage boyoro ite boyoro do ala yo fo qur'ana ya jele naw o man yattaqillaha yaj'al Allahu makhraja o yarjuhu min haythu la yahtasib ala ko ni mogo min siranene ala ye ibe koko do de gula ni ala be bodakiye ndi garjaga yoro la yireta miri ko ka garjaga be boyoro mi o yalla nya siranya de ani jikro astaghfirullah subhanahu fo iku chaya kasoro hakke makke min ne kana hakke kala ala boto ni fe wodo be garjage u foni ne ni bismillah iridu chogo min fulani nya bidai wa alaykum salam konni salamu kera alek abe kuma alek kambe sogoma farda ni alimami salamu bila e ko rakatal fajr ko be sogoma ko fe ni salatu welela ko bo ko ni ewa salatu bora ni mogo do nana misiri kono arakatal fajr sallilen ko fe be sallilen fila woreke bo iba suraba do bolo abe o fula folo ke kam misiri de fo abe ewa fula woreke o yara katal fajr do ben ninke parce que wulu nyana ni do na misiri la ibe misira ra kam fula de ke folo o ko fe be arakatal fajr ke o de ba a chama mina mais fen kuma sahale nye minne ni koni do na misiri kono ye arakatal fajr min salli o bi wasa misiri foli la misiri foli woretila arakal fajr ni yo salli dro wasara misiri foli la ikana fen wore salli parce que tiren ko na dola kelen do na misiri kono ko ikana sigide dro ni marakan fula salli ni arakan fula kire ni misiri foli yo ni arakan fula benna nafila maw ni arakan fula benna ya almamini jamare suru salle faralu kaw misiri fodi donna kono wala munum be fen wore salli ba suru ni hakilina du bola mo ko bila mi sahalelu ne ko ni donna misiri kono dro arakatal fajri ngania iko salli ka sigi misiri fodi donno kono ko arakantan fula be salli tile kono nafila arakatal fajri bala ummu habibata ka hadisa ko ciden ko ni mugo tile kono nafila ni fardate ni be arakantan fula salli ko ala be sojo yar janna kono warakantan fula arakatal fajri ya fulai salli fana nyenani o ye woro salli fana kofe fula o ye segiye futuri kofe fula oyeta safo kofe fula tani fula warakan tani fula ninde arakatal fajiri salli fana nyenani salli fana kofe fula futuru kofe fula safo kofe fula arakan tani fula ninde ko yalla ni christian wala kafiri aya yoro do doma ko kake misri o kan sharia la bo ko ni chrétien ou be kafiri ya yoro do dawma ko kake misri o kanyiba bo amba laje chrétien ka kado be kafiri ka kado na ya sura ama dama puru kake politique kansa kanka dinasa na ma kenoide kake puru kanka dina yoro do sambolo ube kanyere sa ni abena na ka kollankolu na ka kafiya bara munu ye koma ye misiri da man te sika kuma tuguni Cheikh Ibn Seminu yenni fode ako kafiri demeli akoloshi ni ami deme puru ka boy ka dina la na ami deme puru ki ka dina yoro do sayi bolo
na ya sura ka demilite oye ayan de meda ya taka di auma baraji te ni ale de matubi ka to ka kafiya ka baraji kelente ale de me misiri ni awu ya ke misiri asalira kono bashi tala ka salibe sa kono me baraji ta ale de na sara ka kafira ka baraji ta ale kono ayem misiri mindi baraji ta ye lagara foni ala ya ke dumuni ni lafiya ye ka sara diyan kono me lagara na sara ka kafira ka sara tabulo me bashi tala aw silamo ka yoro inke misiri ube misira aw ka salla kono bashi tola me puru kamina aw ka suwama akan ni yoro korosala akana soro aya ke puru ke awa aka dina yoro do sawbolo ube abafe ka aka dina yoro de do bo bolo aya ke no de sababa kana mina wala me ni aya soro otala adagara ka misiri mina ka salla kono foita ka sallila me sarata le de lagra سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك كانين كاليدو ni enana mishiri kono ya soro alimami ni jama be salli kono e faraluka e ya soro alimami qabla ya soro mana ko do ya soro salli kono akan ka qabla sujudu ke sana ka salamu bila akan ka tenturu duguma sinya fula a qabla sujudu ke e qabila ke anofe o qabla be e wasaba ube fana ka salli laba ibe qabla sujudu rekede o akan yin kalimi fule ni nyembe al masbukh al mami kofe mo la hala duru de bala al mami kofe aba jantula mbu fo akan yin kali sembe la hala duru al mami kofe mo la hala fulo ni mogon almami kofe mogo mi ini almami ye sallita ɲɔgɔn fɛ a donna sallila ɲɔgɔn fɛ ni kabila min ye almami sɔrɔ i bɛ a kɛ a nɔfɛ sagelite ka kabila wɛrɛ la ni baara min ye almami sɔrɔ i b'a kɛ a nɔfɛ a b'a janto la ni ye lahala fɔlɔ ye i ni almami bɛɛ ye sallita ɲɔgɔn fɛ qabla min baka obika bada min baka obika ina alman be chogo kele la hala fulana almami kofe mo e kera masibugo ye ina almami masallita nyogon fe me e do nakku fara ka fara almami ni jama ka sallila qabla ye almami soro arakam minna o kera e nyana salli kono bada ye almami soro minna o ye e soro salli kono qabla min ye almami soro aye e soro salli kono almami nofe bada min ye almami soro aye e soro kafara almami ka ni yoro la sisa almami be qabla ke ete masibugo yawa misali la nan ko keri nyana e donna ari asoro arakan fulon almami yoke almami ni jama be arakan fulana la e nana fara uka arakan fulana salli tahiyya fulade almami kan ka sigi ka tahiyya ke anyina na kawuli parce que e farada ka arakan fulana na almami kan ka sigi ka tahiyya ka nyina na kawuli an ko ni nyina na kawuli ka continue sala qabla ya almami soro ba masoro yala qabla nye soro salli la ba mi soro la ayi soro salli la donc ni qabla sugu ni almami ya qabla ke ibe qabla ka no fe no iyere fana ka salli laba sani ka salamu bila ibe sage ka qabla ke sinya fulana ni sosori ben ni na ahmada ka ire waye dola qabla weretila yemin ka almami ko fe awasara ire waye dola ahmada ka majabila qabla werebila imamuna safai ka majabila kuma sahale qabla werebila imamuna maliki kama jahabila qabla weretila ma kasuru ya arakan kelen soro sallila kafara limamika nunte majabu tay ibn sima rahimahullah tumama yin kuma nunun be fo akom min ka kene ni kabula yin koni almami soro ni sababu min yu soro sallila ni almami ya kabula ke be kabula ka nofe ni yere fana ka sallila basani ka salamu bira kabula ke
parce que fule ka kabula ke almami no fe yoro mi kabula ke yoro toye kabula ya kabula salami mi eta kira kabula rakia ube kabula rakateni iye min ka almami no fe iyo ke arakan kele nyede ube arakan fulanye ninta kabula salami donc kuma sahale ibe kabula ke almami no fe ni yere fana ka ye salli da farasani ka salamu bila iba kabula fulana ke parce que kabula min ya almami soro de eso kabula min kera almami no foti e wasa o ye e soro ni almami tugu nyonya da maka ke yorola ninde kuma sale nin famurawa bada ibe akeni bada idona e wasalli kono bada ye almami soro arakan minna sababu minna o yo e soro sallila bada be e fanaka minnan ko bada sujudi be e ka bada sujudi be kire ni almami ye salamu bilade abe sujudu fulake o de toy ko bada ni e masibugo be se ka salamu bilawa ete se ka salamu bila ite bada ke almami no fe ebe wulide to min be ela ika salli to ibode dafa ni fana salamu ke ibi ka bada ke ayenin famu ni nyella hala fulana la hala sabana ye munye almami ko fe mogo e donna salli kono e nana ka ke masibugo ye me e ya soro qabula ye almami soro qabula ye almami soro araka mino make nyana misali la e nana kafara almami ni jama ka arakan fulana de la ja almami ka arakan fulon subhana rabbil azim min be fo rukula ube subhana rabbil alam min be fo sujura ja nyina noko kabula balo be kabula tala me arakan fulo kabula yi almami soro kabula kodo yi almami soro arakan fulo la me e nana fara almami ka arakan fulana de la arakan fulo taraka eda ni yoro la ibe kabula ke almami no fe parce que almami be kabula sujudu ke sana ka salamu bilade min tobe mbela araka minye da esike be sika wuli ka sarani almami salamu bila donc ibe kabula ke no fe ni yoro la mais ni yere yi ka salli dafa kabula wureti la parce que nin kabula ma esoro aya almami de soro iya ke almami no fe ni almami tugu nyonay ni e ka salli dafa ranina kabula wureti la nin famura bon ni bada de do sisa bada de ye almami soro bada ye almami soro araka minna o make e nyana ja almami arakan folon anyina ka uruku fulake odela bada baro we bada tala ne e na fara almami ni jama ka arakan fulana dela bada ye almami soro araka minno ye soro sallila wa ima e soro sallila donc ni yoro la ni almami ye salamu bila be bada ke ni bada kera araka minno make e nyana e bena wadda falen sara bada teka e kalmami ko fe mo bada sujuru teka bada ya almami soro araka minna no mo e soro sallila e bono arakan da falen soro intara bada teka ni ka salli da fa bada sujuru teka parce que bada sujuru ya almami ni jama soro araka minno ma e soro sallila ni famura bada teka ni nyalla hala jolinay sabanna la hala nani na mo ni na hala saba min fule ni nyere ni almami de nyinana la hala nani na ni e masibugu de nyinana do o fana be talla hala fula o be ke ni la hala saba na nani nay ni e almami masibugu de nyinana na ya soro eni almami kala hala furu ni yoro la nani na e almami ko fe mo masibugu e ma ke masibugu ni almami be ye sallita nyogove abe donna sallila nyogove mais kumbele minato subhana rabbil azim ya almami ko fe mo nyina na yimofo ibe sujudu to subhana rabbil ala nyina na yimofo almami be nonon taye qabla te ela badatila nini almami ye sallita nyogove ebe nin nyina mununke almami be uluta qabla te ela badatila almami te min taye ni arakando toye donc ba misali yake abe munun bolo ko hari almami ko fe mo fatiye ka farda de e jole almami ko fe nyina na ima fatiya kala munun ko fatiye wajibi de almami ko fe mo ka farda de wurukunu do ika uluko ni nyina na fatiya ko araka minna waraka nyana ba waraka manye donc ko almami te se ko ota nyina na fatiya makara alaka minna warakan be ela almami to ota yede ni almami ye salamu bila
e ma fatiha karara kamina wuli kasara almami ten nin tayye a ube bebe mindo parce que ni al ewa fatiha yinyana beto ka me don ko dogo de ka uyo misaliya ke nay ne ambe misaliya ke ni minye sisa ni bebo do uruku donc e almami ko fe moure e jolen to raja sinogo ye eta ini sinogo to in donna sallila sinogo debila o almami ke to almami ko fe almami ni jamata ra kumbele minala ima bo kalama i wulila kumbele minala ita kalama almami ko Allahu akbar ka ta sujuru da re bori yere kalama itara fara almami ka sujuru e ma kumbele minakai almami bo tayewa wara kan taraka eta almami ten nin tayede ni almami ya salamu bila kana salamu bila almami no fede ibe nani arakan kelenya nin fana famura ninde nani nay